Dusukun tɛ se ka kuru i k'o kunbiri kun. Ne ma maa wele nin ko la, a man ɲi. Allo. Ah mama. An na. Baasi foyi tɛ yen. I yɛrɛ don. Baasi t'i la. Mama ne bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ɲɛna mama. Mama i ko ten yan. Mama n y'a mɛn, n y'i ka kuma bɛɛ mɛn. Awɔ mama. Walayi mama ne sɔn sigilen don tasuma kan. O de kosɔn ne tun tɛ fɛ ka kuma in fɛ mama, parce que e ye ko bɛɛ k'i sabali sabali i muɲu. Awɔ n y'a mɛn. N y'a faamu, n y'a faamu. Awɔ an b'a kɛ ten mama. Mama kɔni n'i y'ale wele dɔrɔn kuma bɛɛ ale b'i lasabali de, o de kɛ i yɛrɛ dusu tɔɔrɔlen don. N y'a faamu. Awɔ. Eh, ne Zena tɔɔrɔlen don sa. Walayi ne Zena tɔɔrɔlen don. Mais Mira yɛrɛ kun ko k'a bɛna bɔ yan nɔ. Ale dun tɛ k'a ye fɔlɔ, n bɛ n sigi dɔɔni k'a kɔnɔ. Ale b'i lasabali de. N y'a mɛn. Coucou. Eh, Mira. Zena. Ah, ça va? Ça va. Eh bien. Tɔɔrɔ tɛ yen nɔ. Ouais, baasi. Baasi foyi tɛ yen. Si. N tile fila sa. Ah, dɔɔni. Ah, e ne wele, ne kun pressé don seli la yan nɔ. Ah. Walayi. N bɛ ka ci dɔw ɲɛnabɔ sira la. Awɔ. Si. Baasi t'i la kɔni? Walayi baasi foyi tɛ yen. Si. Baasi dɔɔni bɛ yen. An yɛrɛ tun bɛ dɔ fɔ i t'i cogo la dɛ. Walayi. Mira ne dusu sigilen don tasuma kan. Mun de bɛ yen? Eh, i cɛ ka ko kɛ. Eh, a ye mun kɛ? A ye mun de kɛ? Salifu. Ne ni Salifu yɛrɛ. Ah, ne ni Salifu ka furu kɛra ko dɔ ye. Eh, Zena. Walayi Mira. Ne filɛ nin ye bi. Ne sɔn sigilen don tasuma kan. Kami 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 kami. E k'i jɔ sa. E sɔn sigi. E k'i jɔ sa. E sɔn sigilen don tasuma kan. Salifu bɛ ka mun kelen pe de k'e la n'o bɛ k'e tɔɔrɔ. E k'o ɲɛfɔ ne ɲɛna. Oui, monsieur Benko, ça va? Enfin, kɛra fama yɛrɛ. Vraiment ala y'a ɲuman don quoi. Awɔ, n yɛrɛ bɛ faamu na yan. Mais ninnu ka fɔli ma se ka bɔ Dubaï joona de quoi, i m'a ye o de y'an sɛgɛn quoi. Oui. Oui. Non, madame bɛ tɔɔrɔ foyi t'a la, basi foyi t'a la, ko k'a ka foli f'i ye. Bon, i bɛ i ka cɛ wele. Voilà, pour que a kana minɛn dɔ ninnu nɔfɛ ka t'u libérer joona. Voilà, an sera u sera yan ka ban déjà quoi. Dédouanement ni fɛn fɛn ninnu bɛɛ banna quoi. A tun ko compteur kelen de don. Oui. Oui. Ok, problème foyi t'a la. Problème foyi t'a la. Après. Salifu kun tɛ fɛn fɛn kɛ ne la. Salifu y'o de daminɛ ne la. N'a fɔra nin ye ne semaine joli ye, ne ni Salifu ɲɛ tɛ da ɲɔgɔn kan. Ee. Walahi. A tɛna so. Kana. A tɛ dumuni kɛ? Fosi. A t'i wele? O de ka jugu a la n'a bɛɛ ye. Zena. E ka tiɲɛ fɔ ne ɲɛna. E fɛnɛ bɛ ka mun kelen de kɛ Salifu la ni Salifu bɛ ka so bila? Cɛ tɛ se ka daga yɔrɔ bila ten gansan n'a sɔrɔ ko dɔ tigɛ kan. E bɛ ka mun kelen pe de k'a la? Ne t'a la ka fosi k'a la. Mais cɛ ka ko don. Hali n'i y'a nɛgɛ nɛgɛ cogo cogo a kuma bɛ caya. A bɛ se ka kɛ ne ka pariko ninnu de digilen don a la. Pariko ninnu de bɛ sɔrɔ. A tun ko e kana don pari la. A y'a fɔ. Mais e fana donna. A bɛ kɛ cogo di? E kɔni mana an musow filɛ. An b'an dogo dogo ka kow kɛ kuma dɔ la. I tɛ pari ye ka to yen. Ni cɛ kɔni ko k'i ka fɛn min ye k'o to yen. I b'o ye k'o to yen de koyi. N'i b'i ka furu fɛ. Mais ni cɛ ko k'a tɛ min fɛ, n'i ko k'i b'o kɛ Zena, i b'i cɛ y'a tabagaw bolo don ɲɔgɔn. Ne kɔni y'a bɛɛ de f'i ɲɛna. Mira e ko ten. Aa ne kɔni y'o de f'i ɲɛna. Furu tɛ sɔrɔ bi koyi. N'i ye min sɔrɔ, n'o ko k'i ka min kɛ, i b'o de kɛ. Mais n'e fana ko ko i ta, a bɛ to cɛ de ta la barisa muso cayara bi. I mɛnna i daji tu dɔrɔn a bɛ taa bi musokɛnɛ dɔ kunna. O bɛɛ bɛɛ ɲɛ guwalen don cɛ ɲini de la. N'e ko k'i t'i ta ladon, n'a ladonbaga ɲuman y'a sɔrɔ, o b'a ta kɛrɛfɛ. E Mira. Komi tiɲɛ fɔ n teri ye kɔni, teriya diya ye tiɲɛ fɔ ye. Ɔ Mira komi aw filɛ nin ye n tɛgɛ minɛ sa komi aw ye bajuruntanw ye. Mira n bɛ se k'i nɛgɛ nɛgɛ dagawuliya yɛrɛ kama. Cogo di? Mira aw donko ka ca, aw taayɔrɔ ka ca. Mira ko jateminɛ n ye i yɛrɛ ka musoya fɛrɛ la janfa tɛ min na. Ɔ i n'a fɔ cogo di Zena? Kuma ka ɲɛ i kɔnɔ dayɛlɛ i n'a fɔ n kɔnɔ dayɛlɛ don cogo min na. Mira ne kɔnɔ dayɛlɛ don i tɛ k'an faamuya. Ɔ an donko ka tiɲɛ na an ye muso ba juruntanw ye anw tɛ furu la mais an donko n'an bɔ ne m'o de faamu. Salifu ninnu filɛ fiɲɛ b'u nun kɔrɔ su ni tile. Bɔti yɔrɔ la taga b'a la, boisson min yɔrɔ b'a la, yɔrɔ caman b'o la. Ne ka fɔ n'o de ye. O ye tiɲɛ ye o. Parce que cɛw dusu mana kasi u bɛ t'u dusu suma boisson min yɔrɔw de la. N y'a mɛn. N bɛna bila n kɔlɔsi kan. Ni Ala sɔnna ma, ni n bɛna Salifu jateminɛ tile fila, ni ɲɛ ye fɛn fɛn ye, n bɛna a bɛɛ f'i ɲɛna, n t'a si dogo i la. Mais hun, i bɛ se k'a kun. Hali ne ye yebali ye, n'i y'a f'i ɲɛna, i bɛ se k'a kun. N b'a kun. Ayiwa, ne ko ten. An b'a k'o cogo la. N y'a faamu. Ladi dun, a ma se yan. Walayi, n yɛrɛ n y'a wele. N y'a wele n k'a ka na, a bɛ se ka kɛ a bɛ nalen o. Ka sɔrɔ ne y'a fɔ a ɲɛna k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ e fɛ yan, an kana gɛrɛnw dafa. I ma ye furaselenba de don. N'aw kɔni sera ka n dɛmɛ nin ko la a bɛ diya n ye. N b'i dɛmɛ n'Ala sɔnna ma. Walayi, n jigi y'aw ye dɛ. Awɔ. Ni Ala sɔnna ma n b'i dɛmɛ. Aw cɛ filɛ kɔni, ne dabali bannen don. E ne dabali bannen don. Hali m'anw kun bɛ zi la, ou bien a tɛ zi tɛ yen bi yan. Sunjata tɛ wa? Walayi sunji bɛ yen. Jate foyi minɛ dugu la. Jateminɛ wa? Non, e tɛ jate foyi minɛ dugu la, ne nana i kan ka se ka min fɔ ne ye. E ma jateminɛ kɛ. Wa mais fɛn tɛ ka kɛ o, ne bɛna mun de f'e ɲɛna sisan? Ok, bon fɛn bɛ ka kɛ surɔ ne nana ne ye jateminɛ kɛ. Fɛn bɛ ka kɛ. Zon wa? Zon tɛ. E yɛrɛ ka jateminɛ i yɛrɛ dɔgɔmuso la Samira. Mira. Heure bɛɛ, heure don heure de bɛ mɔgɔ la, bɔ heure de bɛ mɔgɔ la. I ɲɔgɔnna sunkuru kɔrɔba. Nin y'a ye ne bɛ taa voyage la ne ɲinɛ yan nin y'a ye ne ye nin ye bon ne kɔfɛ nin e t'a corriger yɛrɛ e yɛrɛ ko ko fɛn tɛ kɛ yan a fɔ a ye à partir d'aujourd'hui a bɛ bɔ min nɔfɛ a k'i jija a ka na ne cɛ ye sɛbɛ ka di ne ye ni manamana ko ye parce que e ka jateminɛ denmisɛnninw bɛ ka mun an sen fɛ olu bɛna ale ɲini na e bɛna se ka jɔn corriger à partir d'aujourd'hui a k'i jija ani cɛ min bɛ ɲɔgɔn fɛ a kana n'a ye. An k'a ka furuko ɲɛnabɔ sinon kana don du kɔnɔ 1 heure 2 heures, moi je n'ai pas ça, moi je n'ai pas ça. E dɔgɔnin de don ni n ko n b'a kɛ cogo dɔ la a bɛ fɔ ko n bilalen don i balimaw la parce que e yɛrɛ bɛ k'a kɔ don. I tɛ jisuma ɲini ka na di an ka min. N y'a mɛn. N ka taa frigo kɔnɔna la. I dusu suma sa i sabali a bɛ ɲɛ i y'a mɛn. Taa ji ta ka min. Awɔ. N bɛ i fɛ yan. Awɔ. Ne bɛ kana bila n kamanagan ko la dɛ. Han, Zena kɔnɔfɔ ɲɔgɔn de ye ne ye. Ka daminɛ a ka denmisɛnninya ma fo ka na kɛ a ye furu sɔrɔ ka ne to. Fɛn fɛn bɛ Zena ko la, a si dogolen tɛ ne la. N'a fɔra fana ko mɔgɔ wɛrɛ ma ɲɛbɔ ne fɛ k'a ka furu kuma fɔ ne ɲɛna fo o Zena kelen o cɛ. O tɔ la ne bɛ mun kɛ sisan? Ne bɛ sira fila bɛn cɛ de la o. Nka ne balima tɛ Zena ye o, ne terimuso de don. Ne tana t'a cɛ la, cɛ ti ka sɔrɔ. N'a cɛ kɔni ko furu, est ce que ne tɛna a lajɛ k'a cɛ ka furu in kun laminɛ wa? Nka n kɔni b'a dɔn a tɛ nɔgɔya. Nin bɛɛ ye furubaliya kɔlɔlɔ de ye dɛ. Mira. Ah, jɛ ka da kelen yɛrɛ taara ni frigo tile y'a bolo sugu la nan san na. Ɔ, baarakɛla. Walayi, n dennin ye lakalakatɔ bɛɛ. O t'a tiɲɛ o. Minɔgɔ dun b'i la. A bɛna n sɔrɔ yan, n'a nana n sɔrɔ yan. Awɔ kɛ, n'i ma to a kɔrɔfɔ dɛ. Ee ayi, kana kɔrɔfɔ, waliden de don. Wala. Kana juguya baarakɛla ma dɛ. Ayi, a bɛ Baarakɛla ye dɔ den de ye. N y'a faamu. Hakili de y'a sɔrɔ. Awɔ. O tɛ dusukasi kanw ye wa? Awɔ kɛ. Walayi. Ne ko, e bɛ pari min na o, e b'a la joli joli? Ee, ee Mira, e ko ko pari wari da ɲininkali kɛ yan. 15 jours, 15 jours, 5000 de don. Tile 15, tile 15, 5000. 5000. E tɛ fosi la. Salifɔn de b'o bɛɛ d'e ma yan. A bɛ kɛ cogo di? Donc kalo kɔnɔ 10 000. 10 000. A b'o de d'e ma pari la. Tiɲɛ yɛrɛ la, Zena, jija i cɛ in na dɛ. Yɔrɔ. Ni ɲɔgɔn sɔrɔ man di tuguni. I y'a mɛn? N y'a mɛn. Sinon a bɛ fɛn bɛɛ kɛ n ye dɛ. Awɔ. Mais ni tile fila in na, a sugu yɛlɛmalen don. I ban man A bɛ fɛn bɛɛ kɛ n yɛrɛ ye. Awɔ, i jija. A bolo labilalen don. Awɔ. Wariko kɔni na kɔni, o to yen. A bɛ risiw tigɛ ka jan. Ɔ, kasi. Burudenw tɛ. Ɔ, e bɛ kasi mun Ee kɛ? Ala. Mira, e fana kan k'a faamu, ne tɛ ka kuma bɛɛ f'e yan. N'a bɛɛ faamu. N'a nouvelle tununnen don i la, a bɛ kɛ cogo di? I furu cɛ. N bɛ i cɛ ɲini tile fila la, n bɛna di. Mun de ye ne Teriya kama. sɔn ye? Ne ye ne sɔn ye. Teriya kama, n bɛ Salifu, n b'a bɔ wo la, n bɛna di. E Mira, e ko ten. Awɔ. E walayi, i ye n dusu suma. N'Ala sɔnna. Ala k'i dusu suma. Amina. Ala kana an kɛ ɲɔgɔn ma fitiriwale ye. Ami, ami. Ala kana i ka ko ɲuman bɔ n kɔnɔ. Yarabi. E dagawuli, walayi dagawuli nin diyara ne ye bi sa. N'Ala sɔnna ma. N y'a mɛn, n jigi ye. N jigi Ala ye, n jigi ye dɛ. N'Ala sɔnna. Awɔ. An jigi ye ɲɔgɔn ye. Amina. Se. Sisan e yɛrɛ filɛ k'a kɔ dogo sisan, e b'a dɔn ne ye ɲininka ko mun de fɛn bɛ kɛ du kɔnɔ, hali ka dɔ fɔ ne o la, e ko ko foyi tɛ kɛ, rien. E yɛrɛ ka da i ɲɛkɔrɔ ka na kɛ ni ɲɔgɔnna sunkuru kɔrɔba nin bɛ bɔ ka bin na cɛw nɔfɛ, don ɛri t'a la, bɔ ɛri t'a la. E musokɔrɔbatɔ, e bɛ du kɔnɔ yan, e b'o kalama, e balima de don, e tɛ se ka foyi fɔ a ye wa a ka bɔli ka da bi ma. N'i y'a ye a bɛ bɔ a e de don. Ne kumana fɛ, a b'a mɛn e ta la o. N'i y'a ye ne nana kunun dɔrɔn, surɔ dɔrɔn, ne ye nin action ye nin ye don o don de. Est ce que nin ye ko ya? Mais e de don, e de bɛ k'a bila a la. N t'a fɛ a ka kɛ bilen dɛ. Ni cɛ b'a bolo, a kana ni cɛya furu ka kɛ. Ni furu tɛ kɛ, a b'i mɛrɛ so kɔnɔ yan de. Un point un trait k'a kolokolo. N'i y'a ye a bɛ don une heure, 2 heures, e b'a kalama, e tɛ fɛn f'a ye. N t'a fɛ a ka kɛ bilen. Tu as compris, non? N y'a mɛn. Wa n ye i ka kuma faamuya, a diyara n ye, a bɛnna n ma. Mais ne bolo, e kun kan ka fɔ ne ye cogo wɛrɛ ye, o ka fisa n'a kɛlɛlama ye wa. Ah, mais kɛlɛ tɛ yan. E yɛrɛ bɛ sɔn ni ɲɔgɔnna musokɔrɔba nin bɛ don 2 heures e ka cogo di? E yɛrɛ dɔgɔmuso, o tuma mara tɛ yan, e tɛ se k'a corriger yan. Ba, n y'a faamuya. I b'a dɔn balimaya ma nɔgɔn wa. A bɔra so ka na ne de fɛ yan nɔ, ni ne y'a kɛ cogo dɔ la dɔrɔn, a tɛna faamuya. Ɔ, mais ni m'i balima corriger don, a ka don ɲuman da fɛ. N y'a faamu. O de kama a bɛ bɔ bi tɛ bi surɔ dɔrɔn tɛ. E b'a dɔn ne bɛ voyage la, ne nana de ka bɛn a ma. Ba, walayi han. Don o don, walayi to se i bɛna wa mun walayi fɔ. Ne kɔni m'a kalama wulafɛlanin na, a bɛ to ka bɔ k'a bɛ taa terimuso Wa don o don su a bɛ bɔ. Ne t'a ka sufɛ bɔli. Bon, e de bɛ k'a bila a la. Normalement e de bɛ k'a bila a la. Ah oui. E ko tɛ yan. Ne nana dɔrɔn ka bɔ voyage la surɔ dɔrɔn, i regarde. N y'a mɛn, a tɛna ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ bilen, n'Ala sɔnna. N bɛna kuma n'a mɛn. I bɛ ka cɛko min fɔ nin ye, cɛko fana ye wagati ye, n'a kuma ma se, a tɛ kɛ dɛ papa. A kuma ma se, i bɛ sigi ka makɔnɔ kɛ k'a to ka bɔ ka taa cɛw ɲini. Cɛ jumɛn bɛna na ɲini? N y'a faamuya. Morikɛ bɛ min ɲini sunkalo la, n'a y'o sɔrɔ sunkalo makɔnɔ na, a sera a ka don kaliwa la. N y'a faamu. Wa yafa n ma, y'a mɛn. E dimina. Na dimi sabali. Awɔ mais kuma i dɔgɔnin fɛ o. Awɔ n'Ala sɔnna n bɛna kuma. Ok. Awɔ. Voilà. Dimina téléphone yɛrɛ message dɔ bɛ ka na. Awɔ n ye terikɛ wele o ko an kana minɛnw ta ka taa minɛnw livraison kɛ. Ok n y'a mɛn. Ou bien hakili la ko muso wɛrɛ ka Ayi numéro non o message tɛ. de wele. Sira nin yɛrɛ de sanni ma nɔgɔn. A papier ko ma nɔgɔn, a foyi de ma nɔgɔn. Mais a ɲɛna a bɛɛ ɲɛnabɔra A wa. bɛɛ ɲɛnabɔra. Ayi an bɛ tila o ɲɛna. Ba dɔrɔn ka minɛnw sigi sigiyɔrɔ la dɔrɔn. Ma bila sɔrɔ. Bɛɛ, Naamu. i da si. Nba. Nin y'aw dun. Somɔgɔw. Baasi tɛ yen. Nse. I bɛ yan? Awɔ n bɛ. N bɛ du kɔnɔ yan. E fosi tɛ yen, ɲɛnasuma dɔrɔn de tun b'a la. Foyi tɛ du kɔnɔ yan. Sira diyara. Tabarikala sira diyara hali ma. I dun m'an sama. A sama bɛ sɔn. Ayi. I kɔrɔmuso bɛ tila k'i sama de. Awɔ n y'a mɛn. I y'a mɛn. Awɔ. E cɛ ko ko ka nɛgɛ sɔrɔ fana yɛrɛ. Kami. Ɔ n y'a mɛn. Ko baarakɛla k'i ka to k'a suit parce que k'a bɛ najini caya dumuni ninnu na kojugu. Baara yɛrɛ tɛ dumuni tobi ne kɔrɔ. Ne yɛrɛ de b'a tobi. Ale kɔni ta ye minɛ o ye sinon ne tɛ sɔn baarakɛla ka tobili kɛ. Awɔ. Kana na bi salati cɛ a bɛ salati kɛ fitinin ya mɛn. Awɔ n y'a mɛn. Parce que ne tɛna surafana dun. N y'a mɛn. A bɛ. Ba e nana n ka téléphone ko wa? Ayi n ma ɲinɛ. A b'a ɲɛnabɔ sa An bɛ tila kɔfɛ. k'o ɲɛnabɔ. Kɔfɛ a bɛ tila ka kuma i fɛ. I y'a mɛn. Ayi n y'a mɛn. Awɔ. An bɛ tila k'o ɲɛnabɔ. N y'a mɛn. Dɛ. Awɔ. Yima. Kana n'a nɛgɛ i y'a mɛn. Yɔrɔ denmisɛnnin ninnu filɛ téléphone de ka d'u ye. Ok. A ko ko iPhone i hakili b'a la wa? Sisan n tɛ iPhone ko kɔni kɛra cogo di sisan. E dun ka ɲɛnama dɔ ɲini ka d'a ma. Parce que Samsung i ka kɔrɔlen fɔlɔ-fɔlɔ minnu kɔnɔ Awɔ. ale ka ale batterie bɛ mɛn ale ye image ka ɲi. Ok. N b'o dɔ de ɲini. Nin ye mun ye? I ko ne ne famana dɔrɔn. Ko dɔw de bɛ to ka kɛ ne na. Awɔ. Baasi tɛ. Ko an bɛ taa reposer dɔɔni. Awɔ. I sɛgɛnna o. T'a la kɛ dɛ. Pour que n ka se ka te min. Ah, ok.